aw bisimila don kibaru kan Kanta Media ale jasiraw kan ka ɲina fɛ jan a ka cari kosɛbɛ n'o de ka partager bi ye ntɛnɛn ye juillet kalo tile 2 san 2025 a don kibaru n'o ye waati selen ye bakuruba fɔla bi kunnafoniw na ka ladɔnniya k'a fɔ ko Matijɔ Plisi ni ye bitigiba ye bitigi min ni an balakaw hinɛ yɔrɔ o bɛ sɔrɔ a kɔnɔna na dakuru ɲɛ kelen denbaya ka hinɛ yɔrɔ ni bitigiba in ko don bitigi fɔlɔ dayɛlɛlen kɔ ni san caman ye bitigi filanan ale ka san kelen ɲɛnajɛ o kɛra nin don kɔfɔlen na kunnafoni bɛna ɲɛfɔli kɛ a la k'a ladɔnniya k'a fɔ Dubai Mall ni ale ye feerekɛyɔrɔba ye an fɛ jamana in kɔnɔna na min n'u bɛ fɛn caman feere donfiniw b'o la ka fara mɔgɔɲɛfɛn wɛrɛw kan ka sanga ni seliba in ye mai kalo ale tile 5 ka na bila tile 30 la o ye promo bila sen kan kunnafoni bɛna ɲɛfɔli kɛ o la k'a ladɔnniya k'a fɔ réseaux sociaux a kɛra sababu ye dɛmɛ ni dɛmɛ a y'o lase maa caman ma min ye commandant Mete mɔtikaw fɛ yen ale ka sira fɛ nafolobatigi dɔ ale kɛra sababu ye misi 30 bɔɲɔnko minnu ni misibaw don k'a di ko k'a di dɛsɛbaatɔw ma kunnafoni bɛna ɲɛfɔli kɛ a la an balimaw aw bisimila don kibaru kɛnɛ kan. Gadan dala dumuni ɲuman o ye produit Gadan ye an minnu bɛ k'a fɔ k'aw mɔgɔ bɛ dala dumuni ɲuman na produit Gadan a y'o k'a ta la ye a bɛ sɔrɔ Mali bitigiw bɛɛ lajɛlen na. Nin ye kibaruya duman ye ka ɲɛsin cɛlakaw ma aw minnu bɛ yen ni gɛlɛya bɛ aw kan dilanko nasira fɛ aw ka teli walima aw tɛ aw sago sɔrɔ aw bɛ se k'a fɔ tabarikala ala ni sabu ɲuman yɛrɛ barika la sabu ɲuman ye farafin jiri gɛlɛgɛrɛ ye kɔlɔlɔ tɛ minnu na u ka furaw ye suguya 2 ye a munta bɛ yen dunta fana bɛ yen walasa adamadenya ka se ka kɛ hakilisigi ni basigi la fo kɛnɛya ka lasabati n'aw mago bɛ sabu ɲuman furaw la sɔrɔyɔrɔ kelen pe arajo ɲɛta Abdoulaye Kanta fɛ yen a ka nɛgɛjuru sira 79 0D 77 13 walima aw bɛ se ka weleli kɛ 69 33 57 06 ɲɛnɛmaya jɔsenba dɔ ye kɛnɛya ye sabu ɲuman ale ka laɲini ye ka se ka kɛnɛya di adamadenw ma. Kunnafoni daminɛna ka ladɔnniya k'a fɔ ko Matijɔ Plisi ale ka bitigi filanan o ka san 1 sɔrɔ kama a ye wele bila balimaw ma ka wele bila sigiɲɔgɔnw ma ka yira k'a fɔ bitigi a ye san 1 sɔrɔ baara la hukumu kɔnɔna na a ye promoba sigi sen kan o min daminɛna mai kalo ale tile 31 a bɛ taa kun cɛ fo seli yɛrɛ masurunya na 100 sara la n'i ye sanni kɛ o bɛ bɔ i ka feerefɛnw na o de ye k'a fɔ sɔngɔ o dama jiginna kosɛbɛ Matijɔ Plisi yɛrɛ kɔnɔna na seera min sɔrɔla nin don kɔfɛlen na olu filɛ nin ye ka sanga ni Matijɔ Plisi ka bitigi filanan ka san 1 sɔrɔ ye a ye wele bila a ka kiliyanw ma kanubagaw terisiraw ninnu bɛɛ lajɛlen bɔra ni ka caya ka bɛn mai kalo tile 31 san 2025 Matijɔ Plisi yɛrɛ da la ni ka feerefɛnw bila promo la o de ye ka dɔ bɔ feerefɛnw olu sɔngɔw la nin don in na maaw caman yɛrɛ kɛnɛ kan ye minnu nisɔndiyalen tun bɛ ni Matijɔ Plisi ka nin bitigi filanan in a ka san 1 sɔrɔ ye seereya minnu sɔrɔla ka bɔ a kɛnɛ kan ye olu filɛ nin ye ne bi belebele ma jɔgulakaw de nanga ma i ye musow jiginnen do musow jiginnen do ko sumaduma tigi filɛ i ye Mali sigi kɔnɔ ni kɛra garandamu de ala ni kunbati ma ɲɔgɔn ye. An bɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma aw fɛn fɛn aw sen bɔ aw kɔnɔkɔrɔ ka na kɛnɛ in kan nin kɛnɛ ye kɛnɛ ye min ni kunbati tɛ dunan ye aw ɲɛna tuguni an bɛ aw fo ka waliman dɔn n'i y'a ye an sera yan bi don dɔw de tɛmɛna an sera yan nɔ an ye nin butigi kelen dayɛlɛ salon o san 1 dayɛlɛlen filɛ nin ye tuguni donc an b'a dɔn k'a fɔ ala bɛ se a ka masaya la
donc an b'a yira k'a fɔ min ye awa Kumati ye n'o ye madame Kamsogo Sɔgɔna Ɲagati a kɛmɛ ka gwa kari a sun na tellement que an bɛ waati min ko sisan ka jamana in musow bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan an ka se ka na ni butikiba in n'o ye l'aspiration awa filanan ye a dayɛlɛli baara minnu kɛra salon ɲina an b'a dɔn k'a fɔ an tilara ka na min ye feere belebeleba ni o ye ka sugu ka sɔngɔ bin ni b'o nɔgɔya musow ye kosɛbɛ parce que Kumati ka baara in n'an y'a dɔn a ye an b'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ min don a cɛsirilen don kosɛbɛ depuis l'aspiration des femmes yɛrɛ depuis a sigira an y'a 7e édition kɛ tout récemment jama bɔra i n'a fɔ kɔnɔkulu o min kɛra an y'a ye k'a fɔ an ka jamana minisiriso min ɲɛsinnen bɛ musow ani den ni denbaya ka koɲɛ ma u nisɔndiyara kosɛbɛ u ko an bɛ nin fɛn min kɛ an ka n'a kɛ anw yɛrɛ ko ye tuguni dɛ o Kumati kelen tɛ a ye baara min kɛ olu yɛrɛ a kɛnɛ kan mɛ u wasara o kɔfɛ u ye u ka bonyamasegin bila ka na di Kumati ma k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ko a bɛ baara min na ko a ka tɛmɛ ni a ka baara ye ko an bɛ waati min na ko sisan baara minnu bɛ ka kɛ a fɛ n'o ye ka se ka furu dilan musow ka se ka basigi u ka furusow kɔnɔna na an b'a ye k'a fɔ bibi na n'i y'a mɛn an bɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ bi diɲɛ tɛ se ka taa ni saniya tɛ a ka baara fanga ka bon ni ne ma kosɛbɛ silamɛya yɛrɛ min bɛ bi n'an bɛɛ lajɛlen bɛ a nɔfɛ bi a tɛ se ka kɛ bi f'i ka saniya bon o dun fɛ yɔrɔ min na i ko bi f'an ka cɛsiri fɛnɛ Kumati ye butiki min dayɛlɛ l'aspiration fɔlɔ o filɛ nin ye place 4 niveau la filanan n'o ye l'aspiration 2 o filɛ nin ye yan nɔ salon an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen fɔ alisilamɛ bɛɛ fɔ yanni ka kuma daminɛ n bɛ Ala fɔ ka seli an kuntigi kan Muhamadu sallallahu alaihi wa sallam k'an bangebagaw fɔ k'an cɛ fɔ ale min sɔnna toujours an ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kan k'an balimaw bɛɛ fɔ k'an kɔrɔmusow fɔ n badenw bɛ kɛnɛ kɔnɔ n sinjiw bɛ kɛnɛ kɔnɔ sigiɲɔgɔnw teriw médiaw ka bɛɛ fɔ k'a fɔ n'i y'a ye l'aspiration des femmes de ale san kelen kɔnɔ bi o b'a yira k'a fɔ ko baara bɛ ka kɛ o b'a yira toujours ko l'aspiration des femmes bɛ ka avancer donc kuma ma nɔgɔ Kumati ma ne bɛ bɛɛ fɔ fɛn fɛn sen bɔra a kɔnɔ ka se kɛnɛ kɔnɔ n bɛ bɛɛ lajɛlen fɔ k'a fɔ musow ye ko Kumati tɛ mɔgɔ wolo ten Kumati tɛ ko kɛ ten n'i y'a ye l'aspiration des femmes nana an ye mɔgɔw wele o b'a yira k'an ye produit kura wɛrɛw de labɛn tuguni an ye produit caman de labɛn an ye crème kura dɔ dilan ka bɛn ni san kelen ye crème ye ale tɔgɔ de ye ko Tréminisi Tréminisi n'i y'a kelen san a b'i ka furu sauver furugufurugu misɛnnin minnu b'i ka faye la a b'o ban pewu a b'i ni cɛ kan bɛn a b'aw sabati donc an y'o dilan ka bɛn ni journée in ye crème Tréminisi a suma ka maga a suma tɛ cɛw sɛgɛn Kumati bɛ ko analyser la yanni a ka kɛ sabula n'i ye suma giriman kɛ a bɛ se ka cɛw kunkolo dimi donc an y'ale dilan ka bɛn ni événement ye ka na ni tuluni duman dɔ ye tuluni min n'a bɛ mɔgɔw hakili sigi funtɛni bɛ yen kow ka ca mɔgɔw bɛ sɛgɛn bamanan ka ko dumanw dilan dɔrɔn ka bila ka mugu kuraw dilan minnu bɛ musow dɛmɛ u ka faye kɔnɔ sabula Kumati ka laɲini de don muso si kana su tɛ yɛlɛ kuma tɛ furu ka sa donc o de tun don musow ka gɛrɛ produit la u k'a lajɛ an y'a bɛɛ bila promo na 100% bɛɛ lajɛlen ka taa ni somagasoma ye u kana nali kɛ ten cɛw bɛ sanni kɛ k'a di musow ma cɛw yɛrɛ ta bɛ yen yɛrɛ donc Kumati ka laɲini don fɛn fɛn nana an ka se ka u cɛw k'a dɔn sini k'u bɔra yɔrɔ dɔ la donc ka bɛɛ fɔ bɛɛ ka na sugu la bɛɛ ka na sanni na promo damatɛmɛ ja n bɛ jama bɛɛ lajɛlen fɔ Kumati ye dɔgɔnin ɲuman de ye n sigiɲɔgɔn de don dɛ mais a kɛra n dɔgɔnin a kɛra n den n'a mago bɛ fɛn fɛn na a bɛ wajuli ɲini an fɛ an filɛ depuis a yɛlɛmana yan an ma wusulan san an ma babi san an ma foyi foyi san walayi ala an b'a fɔ an b'a barika da don o don Kumati a badabada Kumati anw tɛ se ka fosi fɔ k'a fɔ dɔrɔn n'an ye mɔgɔw lawuli su kɔnɔ o bɛ wuli n'an ko tile fɛ o bɛ wuli parce que o b'a dɔn ko mun bɛ yen a mana fɛn o fɛn fɔ o kelen de don musow halisa an k'an jija an ka gɛrɛ Kumati la ko caman bɛ yen hali n'i tɛ gorobinɛ ye n'i gɛrɛla la i bɛ kɛ gorobinɛ ye diyagoya balima ɲuman de don a bɛ baara in na a y'an bɛɛ bolo don a la an n'a bɛɛ de bɛ baara kelen in kɛ mashallah a ko l'aspiration des femmes pour que musow ka lafiya so o de ye yan ye n'i nana i bɛ nisɔndiya i bɛ ko dumaniw sɔrɔ i bɛ ko caman faamuya furu kɔnɔ Kumati ka laɲini o ye dɔrɔn de an mago b'a la mɔgɔw kana sanni kɛ u ka courage d'a ma toujours courage min b'a yɛrɛ la alhamdulilayi ala ka si ni kɛnɛya d'an bɛɛ lajɛlen ma ni ɲɔgɔn kɛnɛ barikalen an bɛ dugawu kɛ
ala ka ni ɲɔgɔn kɛnɛ caya digi min dale ne filɛ nin ala ka yiriwa an ka taa dɔwɛrɛ kɛ ba kɔfɛ a kana da yan dɔrɔn ma n y'a fɔ fɛn yɛrɛ ɲɛna sisan n ka kana da yɔrɔ dɔrɔn ma a ka taa dɔwɛrɛ kɛ ba kɔfɛla la an bɛ dugawu kɛ ala ka kɛ hɛrɛ ye ala ka dɔ fara kow kan fɛn fɛn sen sera yan ka bɛɛ fɔ ka bɛɛ waleɲuman dɔn et puis aw presse fana ka aw fɔ k'aw waleɲuman dɔn parce que n'aw tɛ foyi tɛ se ka ɲɛnabɔ Dubai Mall min maɲama ye mamala ye ka sanga ni seli ɲɔgɔn dɛmɛ ye mɛ kalo tile 5 kana bila tile 30 la nunu ye promo sigi sen kan o de ye kɛmɛsigi o kɛmɛsigi n'i ye min san o ɲɔgɔn na o bɛ d'i ma mɛ kalo tile 30 an sera kɛnɛ kan ye seereya minnu sɔrɔla ka bɔ ye olu filɛ nin ye ka sanga ni seli ɲɔgɔn dɛmɛ ye Dubai Mall min maɲama ye mamala ye mɛ kalo tile 5 nin kana bila a tile 30 la o ye promo ba sigi sen kan n'i ye fɛn minnu san Dubai Mall kɔnɔna na o ɲɔgɔn na o bɛ d'i ma nin kɛra nisɔndiya ye ka ɲɛsin denmansaw ma ka sanga ni nin promo ba in kuncɛ ye mɛ kalo tile 30 in na san 2025 maa minnu nana Dubai Mall kɔnɔna na nin kana sanni kɛ o dɔw y'u ka nisɔndiya jira ni nin promo ba in ye seereya minnu sɔrɔla ka bɔ kɛnɛ kan ye olu filɛ akila ni tâche pour les sango san ta be promo organiser malien do la fial de kama do waro jamana ni to ko na ba ke malien din bela de kama na fa de ta fini sa de me aranja kilin sa kilin fara ni mo wate na so mo nan bi place à fla di ma aba ke le malien do la fial de ron kama ni ani avec les mais de promo mi bela ba do ni le ga promo wa bela alla sonni complètement mi di fula ni bo sami do be kelin dima ni samara sami sanga kelin dima imana fon fen dube mon ko ngala ni fen sala kelin sala fula sala o ni ngala dima na jamal kono ni mal ko kan promo ni sans patron baké ça gagne une fois ou deux fois atel la mu yambla la jusqu'à un client la satisfait la content mun sani gambolo ani mun fenema magasin do wa jagela tro se kana magasin on de ambla pour mon carré ela ma ko da do mon kon bo dube mo la mba tigi tamange ambe bazin ke ambe tisi ke ambe sandal ke ambe to fini ke ambe sabara ke ambe ke sabara ke donc article mixi tamambolo bolo ambe parfum ke ambe safino ke ka sanga ni seliba ɲɔgɔn dɛmɛ ye kumanda mete ni ale bɛ jasira kan a sabula o nafolobatigi dɔ a kɛra sabu ye misi 30 bɔɲɔn ko k'o di dɛsɛbaatɔw ma ka taa fara minnu curunna ka bɔ sigiyɔrɔ la ka na mɔtikaw fɛ yen misi 30 in a dira komanda mete ma a bɛ se ka ninnu na hinɛ n'a ye cogo min na seereya min sɔrɔla ka bɔ komanda mete yɛrɛ yɔrɔ olu filɛ nin ye o tɛmɛnen kɔ maliyɛnw an bɛ kɛnɛ jumɛn kan bi ala jɔn dɔ ka kɛnɛ ala jɔn mun i bɛna na komanda mete fiɲɛ sira fɛ ani ja sira fɛ o ala jɔn in an b'i fo k'i barikada ni ala ɲɛ siranyaba in nin jɔn ɲuman in an b'a fo kosɛbɛ dantɛ foli mun na maliyɛnw bi sɔgɔmada in na ne komanda mete de welela ala jɔn dɔ fɛ ka misi 30 tura belebele 30 a filɛ nin ye k'a don camion kɔnɔ k'a bila ka na di komanda mete ma ko komanda mete nin di ka déplacé o ma ani muso cɛ sabatɔw o ye déplacé jɔn ye fulaw b'o la dɔgɔnɔw b'o la bɛlaw b'o la dafiw b'o la bosow b'o la c'est à dire que siya fɛn fɛn de k'e déplacé la k'i sigiyɔrɔ bila k'i bɛ mɔpti centre kɔnɔna na nin ala jɔn ye nin misi tura 30 in bila ka na maliyɛnw misi de filɛ nin ye tura 30 ko k'a di nin maa ninnu ma k'ale ni muso cɛ sabatɔw ani yatimɛw ani falantɔw ani jigindanw ko ka nin misi in di olu de ma alhamdulilayi rabbil alamina an bɛ ala fo ka ala barikada mɔpti région centre denw u nisɔndiyalen dɔ bi u ɲagarilen dɔ bi u kɔntannen dɔ bi ka bɛn ni nin ala jɔn in ale ka nin dɛmɛ barikalen a n'a ka nin dɛmɛ sahalen ma ko komanda mete n filɛ ka misi don camion kɔnɔ ka n'a di ma fo mɔpti centre kɔnɔna na ka tila ka mɔgɔ d'a kan ka n'a di ne komanda mete ma fo mɔpti yan vendredi le 30 mai mɔpti kɔnɔna na misiw de nalen filɛ nin ye aw ɲɛ b'a la a tura kelen kelen si tɛ 70,000 jukɔrɔ a bɛɛ b'a daminɛ 70,000 de ka taa aw ɲɛ b'a la tura belebele
ni ala jɔn ye nin de kɛ ko kana tɔgɔ fɔ ko kana jamu fɔ parce que yɛrɛ yira baara tɛ ne ko min ye ala jɔn tɔgɔ fɔ togo togo a ko komana mete n'i y'a fɔ ma yafi ma kana fɔ n y'a kɛ ala ni kira de kosɔn parce que a kɛ kun ye ka ɲumankɛlaw jarabi ɲɔgɔn ka ɲuman de fɛ maa dɔ bɛ dɔ ka ɲuman ye sisan a tigi bɛ jarabi o ka ɲuman na vraiment Mopti réseau bi an nisɔndiyalen don an ɲagarilen don ni ala jɔn mun ye nin misi ninnu bila ka na a ko k'a b'a fɛ seli don wallahi ninnu ka nisɔndiya i b'a fɔ komi olu yɛrɛ bɛ nisɔndiya u ka so kɔnɔ cogo min na u den n'u musow kɔrɔ ka sanga kuma min na nin déplacé ninnu bɛ kan ka ne wele ko commandant Mete ko seli sera dɛ ko yala sogo ko bɛ cogo di n k'u ma an k'a di ala ma an y'a di ala ma n'i ye fɛn fɛn to ala bolo i y'a to a tigi de bolo ala nana bonya ni karama mun kɛ o bonya ni karama de filɛ diɲɛ mɔgɔ maliyɛn denw mɔptikaw a ye nin video in partager maliden bɛɛ lajɛlen k'a sɔrɔ a ye nin video in partager fo diɲɛ mɔgɔw k'a sɔrɔ u ka duwawu kɛ nin ala jɔn ye k'a fo k'a barikada a ka nafolo ala k'a jidi wari in bɔra mun na ala k'a jidi ala k'a sara kɛ ni alijɛnɛ firidawusi ye sija ani kɛnɛya ni sutura ni lafiya a bɛ alaw taala de bolo ala k'o di nin ala jɔn in ma vraiment commandant Mete kɔntalen don a ɲagarilen don kuma tin da an caga kulomajɔ la ni ne bɛ dansikɛ bi don kibaru la min labɛnna Kanta Media a ɲɛmaaso fɛ k'a lasaw bɛɛ ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ala ka sini jira na wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu